o ta ɲuman ma yɛrɛ Ali Kaba Sako cɛ kelen don wa ale de bɛ Mali football awards organiser Ali Kaba Sako a fara fo k'a jama Ali Kaba Sako bamananw b'a fɔ nin de ma k'a ye faama dunu fɔ ni wɔlɔsɔ ye Abu n'i ye faama dunu fɔ ni wɔlɔsɔ ye kungo ka bon dɛ a kungo ka bon dɛ hɛrɛ t'o kɔ alors Abu n t'a dɔn min ye Ali Kaba Sako sɔrɔ nka yan'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ Ali Kaba Sako an b'a lamɛn en tout cas a kɛra organe dɔ kan a kumana presse sportive malienne kan a ye Mali presse sportive a y'a don da fitinin fɛ k'a bɔ daba fɛ k'a don miseliw fɛ k'a balannen to yen an k'a lamɛn. Longtemps problème n'i y'a ta 100% journaliste sportif olu ta ye 40%. Et cogo di tan? Parce que problème ye en fait Mali journaliste sportif u bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de. Mɔgɔ ko kɛlɛ? Mɔgɔ ko kɛlɛ. C'est-à-dire? U ka joueurs défend, u ka dirigeants défend mun ka di u bɛ fitinin sɔrɔ mun fɛ u b'olu de défend. Ok. Donc n'i taara joueur dɔ ta mun t'olu mun ma jalu ye ni m'u ka joueur ta u bɛ wuli réseau kan u bɛ critiquer u bɛ taa fɔ u b'a fɔ tu vois. Hali ne yɛrɛ ni fédération ka kɛlɛ à la base ni fédération yɛrɛ ka kɛlɛ yɛrɛ a juguyara parce que c'est les journalistes sportifs olu de wulila Ali Kaba ye nin kɛ Ali Kaba bɔra fédération ko tan tɛnɛ ta bɔra tan tu vois ka sɔrɔ o tɛ kuma réalité yɛrɛ dɔn tu vois. Donc aujourd'hui parce que n'i y'a jateminɛ caman filɛ u tun bɛ dirigeant kɔrɔ ninnu de ka kɛlɛ la donc sisan olu tɛ yen bilen en fait o la Mali la mais c'est dans tous les domaines hein. C'est dans tous les domaines mɔgɔ caman bɛ mɔgɔ kɛlɛ de kɛ quoi. Oui mais est-ce que an ka joueurs yɛrɛ bɛnnen don? An ka joueurs ayiwa Abu Baba a y'a fɔ bamanankan cɛ ɲuman na kosɛbɛ Abu déjà Ali Kaba Sako ka nin kuma in kɔfɛ n'a ye Mali journal sportif bɛɛ dɔgɔya ko Mali ballontan Mali sport problème ko Mali journaliste sportif ko kɛmɛ sigila ko 40 ko ye Mali journal sportif ye Allahu akbar e ma dɔn Ali Kaba Sako ye anw fa ka tila k'a da k'a bu ko gɛlɛya in kɔfɛ fana ko Mali journal sportif ta ye maa ko de ye ko hali joueur taara ni min ka joueur t'a la u bɛ wuli u t'a réseau kan ka mɔgɔw dɔgɔya wa k'u bɛɛ bɛ taa ye maa ko de ye k'u bɛ dɔɔni sɔrɔ min na a bi ko a bɛɛ preuve bɛ Ali Kaba Sako bolo Abu a ye faama dunu fɔ ni wɔlɔsɔ ye nka a tɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ k'a ka maaya la fiyewu d'abord k'a yira association des journalistes sportifs du Mali AGSM o ye communiqué bɔ nin ko la ka ban ko a ma jɛna ya bi a ma jɛna sini wa a b'a yɛrɛ réservé ka taa tribunal la ni Ali Kaba Sako ye o ye cybercriminalité o ye AGSM ye an ka tɔnba sabu an bɛɛ de b'o corporation kɔnɔ mun de ye Ali Kaba Sako bila naabu tasuma ale min ne b'a fɔ n ko c'est un vacancier o de don i t'i ye Mali la ni waati cɛ wa e de bɛ balo caman sɔrɔ Mali ballontan na ni presse yɛrɛ parce que ale yɛrɛ nana hali Mali football awards nin kɛ Abu a b'a tigɛ nɛmu de ye tɔnɔ de bɛ Ali Kaba Sako ye ale ye mun de ye sa a jamana ka se fo mun na il est qui pour que k'i dafa Mali presse sportive bɛɛ la k'a ramasser ta Abu Baba a ye ko kɛ dɛ en tout cas n b'a yira la k'a fɔ il est un vacancier a tɛ na Mali la ka caya wa ale de bɛ fɛn caman sɔrɔ tɔnɔba de b'ale Mali ballontan na k'a ka presse sportive to yen bɛɛ k'i ka baara kɛ anw y'ale yɛrɛ dɔn a ma mɛn koyi Mali ballontan ko anw bɛ yan su ni tile an bɛ Mali ballontan kunnafoni di la Ali Kaba e yɛrɛ dɔnna tuma jumɛn Eric Sékou Chel nalen aigle ta kɛ ne yɛrɛ ye Ali Kaba dɔn tap sen ka ko de la tap sen a nana o promotion na a yɛrɛ sera anw ma an ka radio la ka na e don ballontan kɔnɔ ko e fara i b'o ɲɛdɔn ni bɛɛ ye fo ka na don presse sportive kan ka an don miseliw fɛ Ali i ye ko kɛ dɛ nka ma da la n'i bɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ n'i ye faama dunu fɔ ni wɔlɔsɔ ye Ali Kaba Sako i b'a ta i niyɔrɔ kini kan dɛ ni kɔni durunare ji i bɛ t'o la i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ min kɔfɛ dɛ o de ye nin ye Abu Tasuma
Oui, Baba, je pense que ne fait ɲɛnamaya n'i ye fili fɔlɔ kɛ i ka kan ka walanda bɔ o kɔfɛ i ye kuma dɔ fɔ Ali Sako a ye fili belebele dɔ kɛ i y'a ka janjo fɔlɔ min fɔ yen wa voir Mali Football Awards yɛrɛ a première édition voir c'est la deuxième édition voilà Baba a ye fili belebele ko la o ko ma nɔgɔya dɛ Ali déplacera ka na fɔ Mali b'a la yan nɔ Baba en tout cas ka na ɲɛfɔli kɛ ka na yafa deli kɛ ko fili ɲɔgɔn t'a sɔrɔ Baba a bɔra o yɛrɛ la sa ka kɛ bɛɛ gosi ye n'o ye ka presse sportive Mali journaliste yɛrɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na une fois de plus Baba n y'o de fɔ Mali ye Mali de ye n'i bɛ ko o ko la i bɛ ka kɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ a ɲini ko jamana dɔn i ko tabiya dɔn i ko jamanadenw dɔn i ka sigi cogo dɔn i ka taabolow dɔn o dɔnni kɔfɛ Baba je pense que i b'i ta sira dɔn mais Ali vraiment une fois de plus Baba a ye tiɲɛli kɛ n'a kumada ye a ye tiɲɛli kɛ ni a ka jigiyaw ye parce que i y'a fɔ cogo min na a kɔni jamanen don mais a jamanen don k'a bolo da fɛn jumɛn kan ale de jamanen don ale ko Mali journalistes ye min gɛlɛya ye parce que a b'a fɔ ko Mali journalistes de bɛ farafarali kɛ olu de bɛ kɔrɔfɔli kɛ olu de bɛ critique kɛ mais Baba ale falen don k'a da o jigiya de kan parce que ko baladen bɛɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ sinon ale donna mɔgɔ min nɔfɛ degeli karamɔgɔ nɔfɛ n'o Eric Seguchel ye k'o to ka Mali entraîner waati min na ale Ali Sako k'a yɛrɛ ɲininka honnêtement jɔyɔrɔ jumɛn tun b'ale la Mali équipe kɔnɔna la ale jɔyɔrɔ jumɛn fa la Baba a ye jɔyɔrɔ min fa yen nɔ ɲugutɔla jɔyɔrɔ don parce que ani ballontanna dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ani ballontanna dɔw tun bɛ u tun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ c'est-à-dire Baba ils sont là pour diviser pour que ka se ka yɛrɛ ye ka ɲɛ o mɔgɔ de don donc ale bɛ farali de kɛ pour que ale ka masaya sɔrɔ o kɛra équipe nationale la ale ka passage kɔnɔna la an y'o ye o de kɔlɔlɔ yɛrɛ wulila ale alikaba kelen fɛ a da tɛ maga o la ni tiɲɛli kɔni bɛ ko la o tiɲɛli belebeleba ye ale min kɛ Mali équipe nationale kɔnɔna la Baba k'a ka jigin duguma ale waatikɛla de y'a fɔ cogo min na olu bɛ na circonstance de la événement de la c'est un événementiel anw bɛ yan sanga ni waati su ni tile san cours kara kɔnɔna la ka na tile kelen dɔrɔn ka taa plateau dɔ kan ka taa maaw dɔgɔya Baba vraiment an ma jɛn n'a ye bi an kunnafonidilaw an ma jɛn n'a ye sini Baba an ma taa ni sariya sira kan sinon n'a fɔra ko an kelen kelen bɛɛ ka taa Ali Kaba nɔfɛ nin ko la Baba tɔ tɛna segin bilen dɛ mais an bɛ taa sariya sira kan a ye nin min kɛ ko Mali ballontan gɛlɛya ko 100 sigi la ko 40 Mali journalistes ye a y'a fɔ ni dalu min ye a ka taa dalu da sariya tigilamɔgɔw tulo kan mais Baba n'a dalu kɔni ma sɔrɔ vraiment Ali an b'an ta ɲini a fɛ o dalu yɛrɛ man bon Abu a ko de ko dɔɔni bɛ di an ma an bɛ mɔgɔw dɛmɛ o de prouve a ka na n'o fana justement n'ale digilen don dɔɔni di la a fɛ mɔgɔw ma Baba a k'a bila a kunna ko Mali presse tɛ marché ten peut-être o b'ale de kunna ou bien ale y'o kɛ dɔ ye n'ale y'o kɛ n'a ye bɛɛ généraliser o la ayiwa a kungo de b'a bolo mais une fois de plus Baba nous on est une presse professionnelle Baba an n'an ka déontologie de bɛ ɲɔgɔn na Baba baara in a taasira an y'o de ɲini k'o dɔn an bɛ ka t'o taasira fɛ k'i sigi lafiya kɔnɔna la i falenba fo ka girinti Baba ka fɔnɔ i bɛ fɔnɔ fɛn wɛrɛ de kan mais ka fɔnɔ Mali journalistes kan ni cogo na tantɔ i bɛ tila k'a nɛmu siga tɛ nin na voilà Abu an y'a mɛn ka ba yɛrɛ ko ayiwa ko co wulilen don Ali non k'a bɛ fɛ ka a ye médiation daminɛ ka ban bon regarde voilà Ali Kaba Sako min jamana ka kuma i lafiyalen k'i fa k'ali Kaba Sako k'a ye delili daminɛ dɛ a bɛ ka delili kɛ ko ka na taa yɔrɔ la i ye faama dunun fɔ ni wɔlɔsɔ ye Abu i b'i sigi k'a ko kɔnɔ dɛ k'ali Kaba Sako fɔ k'a sa a tɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Abu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an ka na temps perdu Ali Kaba Sako